no fora monyumange ebisira seguta o mafo ebisira ebijorode e ka keta ebudo e itake ka mutunyo e itake ko sebeni e itake ka fantan julimi e itake ntanyine bo ajembewo anogombewo mugutala hali shunye kanta mbuta wari nogolin tibli joro nogolin tibli he kabako eni seguta invora ebi joro de nge abu mafoti wa ngom nziga seguka kanu ayo hapuma na koroti do ni puma fora ide ba haklima di banyini o ni bu mako ko samai bi sabu uka bo monanga ko imondogo seguta inde do yo yilla harade ni mu mafamu ayo mashi seguta balite akorote do de anga segukute bebi ta nyondoro segu muna ikaketa kibita ngola abu neman ebi ka keta do mauti chamando nga ele kile ini ala chela he munke yimunke ka jamana na yimunke ka dimbaela yimunke ka terula yimunke ka kabila ula e badon ijoro kala femi badon ono seguta fore bisrade abu chete abenga kala fula ne Bakary ba chakura Togola ni nesigi kaya bismillah mikro barani aywa anga yakuba ya tien akada mali don kloka femiye jamana kibaru ye atien lakana ko sraka akanyefo akawala wala mali don ku joro ke nyema ku joro ke tini tiku ku joro ke be mai joro ke faso ko ina abinyana bo sabula mali mako be yoro femna bi o yebeka biriki dengelengelen ye anga nji ya ango faranyonga mali ba fo ma wara kanye bo afe ni ne Bakary Togola sigi kaye abismillah o tien o be fo korofela gindo yi abi yereke ale ni ma chama ngoni mbi aywa boli kon gusa ni fenjama ya ambo fe nga koron fe kuin akanyefo akawala wala akafo mali dunyi ambe faso kono ante faso kibaria don ambe faso kono ante faso tinye don ambe faso kono amankomi anta njami anto don kantake mali bala ko amba kono ti abu turube nyefo liteke mali dunyi sabula tise ka nyefo emu yi kale jamana dewnye emu mbeki disi ne de niye ne de beni njoro ina ne de niye e ka kojugu e de kanga munge ne de sara ko ke ni go da jamanya koro e be so mawa odila ne Bakary ne komanduwe ne budon ne ti kujanyi ni ma fe ntani na de ma deshi fe nte kujanyi ni ma fe nte joro ni ma fe nte fe ni ma fe sabula abene ka fe be alade umi ida abebo de bulu abeta laba o de bulu me fe mo kan di famu kadiru kan di famu ka dese ka jamana tiefo ko ni nye jamana tiefo u ben bonjo orola ni nye jamana tiefo menga ni place ne ko edda ta bulu de bulwa ala de me dawa o ala mi edda e tigaro la sake e be ka fie muzama o yedda ke kenye e ka se ka kalake ke ka se ka joro soro ka faso kono e nyino ala ko sisa o ibta soro nyemani mbe safe e nyebo di la ko di ko be nyemani bunya ka fa be fe nyema be bunya nyema be bunya nga nyema manga idese ki ka dambe ika faso tiefo nyema manga se ki dese ki ka jamana ikanga jolo munke oye ka se koke ni nyema ideso lambi ni nga sa donc e ka nyema ya koro mali donga bo kumpana bi u ka ko fam abu ne Bakary mbenda do malabi sabula abu kunyoga cha okula de eko sida wo sanction doke sanction queen abse kanani impact du meni onga sécurité ko na lakana ko kan on be fait ko nyini fana ko don parce que décision fu bi tabi nya kono mali kono bi onga nyini ta folo fin du meni ou ye ka don abe a impact ni a fin du meni c'est onga lakana ko ma o dia on joroy sabula on timembaka mama ko mina mbe ko sojo mama ko mina mbe e wasara baglan mama ko mina meninke ngba be kaloye ne mo fawe wa ibe mun sraglan jamana mun tete ka kono entreprise tebi yorobi yorola mali kono ni ku kana dasira made lulu duma ku kata asra glan utita e ko so datukura muna préfecture datukura mura meru datukura muna donc ya chef moye fait mon mali kono bi qui valent aujourd'hui qui est aujourd'hui essentiel plus que essentiel c'est la sécurité. C'est la stabilité de ce pays. Amboli nyina. Bon, ni kibo nyefo puma do yura amandi jogo tigu yode. Amandi wewu. Nga kanye fote. Ne mo fo, moye. Ngontara gawo. Nga ngonyi fe doko ni gawo. Nta doko ni mato ka jatemina siraka. Anga dugu beka développer akadanye Mali de do amandi se goshini soni Alberouye. Amandi se goshini Aska Mohamedou nye. Ni be andode. Mais ne ko te nganga nyehini ke
anganya yini ngo immeuble kura be ka caya gawo de ne mo woro de famu o de ko ne ka impression follow yi aywa ni famo na gawo man sekera ka tanye femu ni gawo o kera nga impact follow yi c'est-à-dire que immeuble be ka pousser ka bo gawo comme il n'a fo kabako bo o immeuble non abaka bomi joni tado a wara be ka bomi une zone en crise donc anganya yini o de la clé il va sur match man balo bala ko ni ko ka babi o be so wa mo fo wi wa ni ko bi ko mangante mali kono bi ko mali kele ko bana ni ko bi ko aywa terrorisme ko te mali kono bi ni ko nazaro be munyi able munun te feka taka boya donc ulu ka terrorisme ko ba on mali kono uta anto famu ka foko ye soko ye wa ko ye kulo ye wa ko te tien ye wa parce que objectif wora bulu la ulu te feka ta oni terrorisme ko ndu bana ulu bita e bi sigi no to di ko ulu go banka di emo ko anga ko kanyere ye wati sera wa kanga ko kanyere wati sera wati sele anya ye ka fo anga belebele bora ku jo anga premier ministre yamba fokui shokel ko kala maiga mbo de fo mali donya ngo wati do ne re haklite titu shokel yere ka parti tokola ntre haklite titu atwal nga chewoche ni nana ni yek acte posé mu mali ngota mu be mali de wasa mu ma anga holen nga dambe sekama ngo ambi soutenu ambi tekra fiye ni no ko bola be yo ne tate makuye ne tate kasakuye ne taye aywa nga faso mamu se ka nafanya ye mamu se ka fenya ye mamu se ka fengla ye o de ni joro ye o de ni ka mayo me kasanga mo ye ni kasana na ameni marché soro ni kasana na ameni njoro soro ngo de mali seni ngono ambe wawo muna be ambe kule muna bi ngo de do ka jugu na ka faso ti ka faso bo ambolo fo ma wara de bina bi ka diktanguna anga yere ni ngake on yere joro kala la munye est-ce que on quelque part on n'est pas responsable akanya fanya ke le peuple aussi a suivi dans la naïveté pour la plupart. Élection wariko ni fait nous et même go de ancien ngono dirigeant kolo ni fait namundo parce que le peuple aussi on de la ho comment nya ka fo ni Bakary ngote ni dobene re Bakary la aka fo nyo de kadine peuple ni fait pas de ba non on y élection ke wari ni ani élection bo mamum se ka ko glan ani élection bo madame be mamuna ani élection bo mamu yitigi ani élection ke na fo lokoye ka ta fo ba ta depuis partout re kono folo pour que Abou Touré et ka candidat est parti là au kono ou le parti be caution mon fo wala mon fo e ko 10 parti la kono folo abu ne makel sognete o te soro mali baraka la tienti be kuna de anga wala de akanya fote o depuis ya namara ni so ni madame ne wa ne wardi po pour que ngana ne nana ne be fika mongay make placement ya donc on yodi donc dirigeant takarodi mais maintenant nyoko yi nga do puma dola ko ka sanction bo sanction abo mamu famu sanction kono mu nyere coup d'état rere ke akunje ba kumba rere itaraka na tuko mu be wule ka jo oya colonel Assimi Goïta il a pris ses responsabilités pour son pays ni nyangata mo boala le sona ni tora mo boa ko fa le sona mais pour son pays il s'engage bon anyaye obetui parce que anye kangari do da uye ngakila ma woro ya fai fana munta onkelenye aye kuma ime aye kuma infamu aye fana ka fo abe malinga intérêt ko anale re bakun oye jumenye anya yira ka fo munya ka déplacement bawye ngaka odoya kana ta déplacement la malien be ya fana ka fo aka déplacement aya tuntum asumanedu bon nous mettre déplacement la 600 au chokelier maintenant faire que 600 ko de sanctionner akora aider ni Mali chef d'État, c'est-à-dire que le Premier ministre, le chef du gouvernement, nous au sanctionnera qu'à Foko, c'est là où Diamano fait. Donc c'est là où ni Johnny Mina, Manonia qui est blé Malikola. Parce que c'est là où maintenant on a tout Malikola avec moi. Je crois que le Mali gouvernement autorité nous met en place, à nous les Kanga Pumania Fonyokoye, à nous les Kanga voilà. Au Luka Nyemaba, Brama Pumambédio, n'est sanctionné. Et ni Johnny Mina Puma. Parce que any ministre Pitapuma, au Beoka Machide Dodi. Uluka nyama de yale donc ko imbe mon fo ko imbe faire do fo asimi sigi ro muna odi digi mbula bi ataka be uma sabula faire ataka kima donc choquel be c'est pour que qui bla mouvement là tout sauf ça kana jigi kuron kana ke malika heretala tout y place il a bi tomi ni kuma nyonya kudu mali gouvernement fana ta yira seda oula tant que sanction ma wuli ka bon a promise ka panya fa ta on sida o tebele on y sida o sikiba do de il faut que les maliens ango femme
CEDEAO tɛ ko maa y'anw ta ka don a la dɛ. Mali y'a créé baa dɔ de ye. Jamana minnu fɔlɔ minnu farala ɲɔgɔn kan k'an k'a créé Mali de b'o la. Donc anw ka fɛn dilannen don. Mais maintenant ni fɛn dilannen in taara maa wɛrɛw fɛ k'u bɛ k'a instrumentaliser k'a kɛ ko wɛrɛ, Mali k'a jɔ a jɔyɔrɔ la. C'est-à-dire que des actes courageux ont été posés, il faut maintenant pousser. Il faut que l'État malien, il faut qu'on se respecte d'abord. Pour que tɔw ka an respecter, an kana baara ɲɔgɔnya kɔnɔ sisan, baara ka se ka kɛ tilennenya ni jɛlenya kan. M'o fɔ mɔgɔw ye, n ko ne tɛ se k'a faamu. N'i ye Mali population ta, nous avons une population bon dans les environs de 20 millions. 20 millions comme ça, i b'a ye k'a fɔ mɔgɔ minnu na mɛn k'u b'anw dɛmɛ, n'i y'o jate, Burama o ye ne dabali b'a dɛ. MINUSMA yɛrɛ maa 15,000 ɲɔgɔn ko. Ni dɔ t'o kan sisan. Bakary ye maa 50,000 ɲɔgɔn ko. Union africaine fana ka jama b'a la, CEDEAO fana ka jama b'a la. A ka ca koyi. O bɛɛ bɛ se ka dɛsɛ ka jamana min population ye 20 millions ka dɛsɛ k'o sécuriser. Combien de millions de dollars ont été investis dans ça de 2011 jusqu'à aujourd'hui? An ka ɲɛfɔ mun ye? Donc, est-ce qu'il y a une volonté réelle? Ni na tamaw kɛ, n b'o sɛmɛntiya, n b'o fɔ maaw ye, a ka di maa mun ye. Awɔ, ɲɔnɔ zone kɔnɔ, n taara zone kɔnɔ, i b'a ye Bakary ni mɔgɔw ka base sigilen filɛ yan fɛ kun na, terroristes n'u ka marifaw filɛ yan fɛ kun na, su fɛ u bɛɛ bɛ sommation kɛ, bɛɛ bɛ bɛɛ ka position dɔn. Voilà. Dɔgɔ free zone kɔnɔ précisément. A ka walawala an ka faamu. O de la i m'a ye an ka premier ministre ko a bɛ prévu di k'a fɔ ko jamana dɔ bɛ yen k'o bɛ ka terroristes ni fɛnw former. N ko k'o to yen. U kan ka jamukanw k'a ta k'a fara ɲɔgɔn kan, a bɛ ba kɔnɔ. U k'a bɛɛ ta k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan. Ni kalo kelen yera la, ne Bakary ne na kuma dabila radio sanfɛ. Sabula o malo ya b'anw na. An taara an ye mun ɲɛ an b'o de lakale. An ye fɛn mun ye an b'o de lakale. Bon, est-ce que o jamana stabiliseli ko b'e kɔnɔ? E ko base ninnu bɛ dans les u kɛmɛ ka t'o sigi ayiwa sisan n t'a dɔn n'u bɛ ka wuli parce que u bɛ mouvement la t'an m'o sigi dɔgɔfiri zone kɔnɔ mais attaque bɛ taa kɛ dans les environs de 100 km avec des drones avec tout ce qu'ils ont comme équipement o mɔgɔw bon on dit pas que attaque kana kɛ mais on dit ni attaque kɛra ko ka bɔ a kɔ la quoi a kɔ quoi c'est-à-dire que minnu nana attaque kɛ ni maa ma segin u la siɲɛ wɛrɛ minnu nana attaque kɛ ni maa ma segin u la ko bɛ dabila o mais u bɛna attaque kɛ u bɛ bɔ u bɛ taa ten comment des gens de 100 motos 200 motos il t'a sur moto kelen ka ma fila b'a kan marifa b'u bɛɛ bolo o jama bɛ se ka tunu cogo di dans la nature avec des drones tous les équipements que ils ont olu bɛ taa mɔgɔw faga ka duguw jeni ka tunu ka taa sɔrɔ u ma ye olu ka part bɛ min an ka walawala c'est ça le Mali réalité o de ye i bɛ taa bi kabako dɔ koyi o de la ne ko ten n ko école ta an b'a kalo kelen o dafa kɔnɔ Abu école ta n'i y'a ta k'a jateminɛ maa caman bɛ ayiwa kuma la maa caman bɛ caman fɔ mais Abu i b'a ye k'a fɔ anw bɛ ka content ko an denw olu école taara olu bɛ ka taa école la an denw bɛ ka taa école la mais est-ce que nous on s'est posé la question combien d'enfants maliens ne vont pas à l'école? Combien? C'est-à-dire, c'était mon somoko yabu. Mon be Togola la. Mon be Kongo la. Bon, ni yo fara nyonga. Il ne se quoi cap mal nga ka ma 2 millions. Ah oui, be cap ma femme. A ka ta demseni 2 millions mun te ka ta école la bi. Malikono. Bon, ni yo ta ko fara nyonga. On content be ya ko on de be ka ta école la. Abu ante nyonyi nga. Anga ko wala wala. Olu ye jonu ye. Jɔyɔrɔ t'u la Mali la wa place t'u la Mali la wa u ni kalan man kan wa malidenw tɛ wa faso jɔyɔrɔ ye mun y'u ka ko la bon o de la an bɛ ɲininkali kɛ donc nin relation ba ninnu CEDEAO partenariat Union africaine partenariat Union européenne partenariat kana se ayiwa tɔgɔ di belebele yɛrɛ ma n'o ye MINUSMA ye on te pose maintenant la question c'est la somme de tout ça nin bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan je suis d'accord mais la somme là a donné quoi comme résultat? C'est-à-dire, en collaboration classique, la collaboration, ça nous a donné combien comme résultat? Ango des femmes, ango des nyéni. Nanyo sidon, ko ban. Oh, ni jorobu la ni na fatulando yewa. O de langote, onga tabali bushi. Muntebe atabe. CEDEAO était ce ka onga mo sanctionné, ka klatouni, ko CEDEAO kile.
ko eni on nga gouvernement bi point mañaw on nga premier ministre. Bon maintenant ko jaw o fana ma sanctionné abu kabako de abu anga fieni do bonze ngoro folo yana ngana ka kuma di moment comment mandi dakele na 20210011 20210011 un monde sans terrorisme radio Kledu ale corona do nyama ka tredi nyama o maseka mali suma ande nyanyi nga mo mesi ngoro allo salam alaikum. Wa alaikum salam dimbaya. Ça va bien? Mbala tanu alhamdulillah. Bakary Togola ni sorobi ajarain. Aka jala ite. Ala ka shigani kenati. Ami rabiama mi. Ala ka radio Kledu me encourage. Ami. Bakary benga kuma fa ben pour ite. Mais ni Bakary ne de sida o ne de Malion fa de. Bamana ko ni basa ni ko perena basa de. Wuli bali wallahi. Malion on est très faible mentalement. En fait fait. Donc c'est dans la sanction c'est très il même faut y ne pas de nous koko anga mo te boka takenema avec le gouvernement donc no do afrenga mo kanana en fait. C'est très simple. C'est très simple, ça dit que voilà. Donc il faut qu'on nous on pousse maintenant, parce que aman sita iba ka fo ou be munke ou ya ka fo mo manana dirigeant fe na farafina qui a essayé qui ka jamana de servir. Voilà. Anya ka fo ni complot ni nyango de kera pour maintenant les liquider ou bien les éliminer kaboy. Voilà. Bon maintenant ni do ka fo ou le me kajo. Voilà. Bon iba ka fo mo mabe a détracteria là. Voilà. A beye nazaro ka bulu kono mawde o. A beye et puis me fait ka kuma do fo yoro là. Parce que me fait ka kuma do fo asimi ka la main. Le Mali maintenant a besoin d'une douce dictature. D'une douce dictature. Je m'explique. Démocratie, démocratie maintenant, le droit de l'homme, liberté d'expression, aucun. Mais il n'y a pas de liberté d'expression, mais il y a toi, vous n'êtes là. Ni problème de mais nation concernée. L'opposition fait un peu de caca. Voilà. Il n'y a pas question d'opposant ou bien. Non, c'est le pays. Donc, il y a une déclaration qui va à l'encontre de l'État, des intérêts nationaux de l'État. Au Tiki Kamine, au Kanya, il y a une liberté d'expression de tout là. Il y a une radio solo, il y a une journal. Il faut appliquer la loi d'Italien. Aywa wuye ka wele ka me anga fole tan bi beni ka hakna do akola a fole jaranye ahaba fole jaranye nyete libertinage oni atodi liberté d'expression est clé, c'est-à-dire que le Mali on est rentré dans un style de libertinage et en mot fin il a faut une démocratie. C'est pas ça la démocratie. La démocratie c'est d'abord de respecter l'autre. C'est d'abord de respecter l'autre avec ses points de vue, ses opinions. C'est ça. Mais kasa atifoble ikane hakne mai kasa tanto di kasa ni mamu kasa ni di kasa ni kujudi keta kasa ni keta. Mais c'est pas tout là. Ça dit que demande qu'on a eu débat ou déplacer à Mena quoi. Au lieu de discuter de l'essentiel, non, on s'attaque à la personne. Kasa ni di kasa bitandi kasa bita. Non, c'est pas ça. C'est que la personne propose pour le pays. Est-ce que c'est bien ou pas? N'est n'a pas taka pumala. Au débat ni faut beaucoup de cas. Mais mal le débat tout quand. Au débat c'est comme si on personnifie le débat. Il faut sortir de ça. C'est-à-dire que les réalités sont là aujourd'hui. Les enjeux sont là. Dans tous les pays, moi, faut voir. Mais c'est caca. Ni c'est pas inga fouille. Ni délicat pour m'envoyer au mais c'est caca. Ngo. Ni doutiria dasira doutiri nyengo hasidima. Dukono ibita mado sroye. Ale mote machila dukono na muso na denunde. Oh, o mamu de bisoro dudo kono. O dukono ni doutiria no na se otigima. Dumachia. On va malibo bunda kundela. On va aller aux politiciens de soro lu fana ko mogote machila nu yerda maninde. O mogote fasokula. On va urianzini ma. O mogote fasoka kula. O mogote saya era koni u kono ba mo tato e chudu. Nga saya kofa inza ngexi wala. O kuma wi kuma wala wi. O mogota la. Sino bi fe munge u tseka sino ko. Mais o mogota la o bi sino bu do reke. Anyo génération de soro de l'année ko o de kaboy o génération de kaboy mani nda to lukele yo macha ma kala maybe ni kala kodo jeunesse bi alhamdulillah mali jeunesse bi alhamdulillah voilà on alhamdulillah bon et donc muntora
mais au jeune se ka le placer sur anya photo comme na e burama ka ke manyina mabai ka fo e burama sigida ko ti wudi ko burama tala burama be se ka siko ke ma ye ni kungo so burama boke e ba mashima de ka burama ye ma ka mana ko ni fena e burama e bi kambo e wa akwa sigida meria no fe dobe be ba do ka fo kala ko madu abi mo teti abi mo ka na fulu ni fo fara nyonga abi mo blu ko na abi abaketa o ti ma kele bi president ko sigida la burama bien mi passer o munyi waribo o mumbe kaloka beba do kaloko madu beba do namarto madu o kele mabuka ka warme ka voto di au delà c'est le peuple, c'est depuis d'abord dans nos familles, dans nos villages qu'on doit s'interroger, on doit se remettre en cause. Qu'est-ce qui se passe? On doit se remettre en cause parce que o tsikete o ka fait que doro fengo dambe bana hornya bana klenia bana la diria bana mundo mungara anyingara muada madini ani démocratie jamana munao ne ko nganga ta sa ngata nazara la ni ye kalo kelindike ko dona ka fo kalo kelindike publiquement ngoy ka fanga ko bana nazara la ka carrière politique bana mais muna en fait o ka irauna ina fo démocratie namara ni shoni ni politique c'est pas vrai kalo do ne burama ko nasigi damau ayo voter na votranye mbe ko so duru joka dawma sanduru bana burama yef dalay du ka munke ya jo way ma jo afle ko so fle ke na fle onyo ha horanya barabea ngani na marato dunala ni so dunala ni dambenta dunala le ba ke febe anga ko nyefo mali wan ya kanju anjoro la munu mina kana malichi ubina kuseme mali do de lawo munu mina ka hakno ubina kuseme mali do de la o ala kan kisi oli mamulu dikana nyema ya soro kuma ibe bodi no fe o de dutigi nyengu ina sero maduro jamana ko bana o ulu de bobo me kula sisa o washiri no kini o de kabako du abu 2021 do benega dulango ta folo allo bismillah allo bismillah awa jara haba waka jara bo kati ijara mali politimo ya mali soro fla dremela o de ato baka kulanga jamala iya mon fo sansa la yanga no critique fo ke e burju sa o te ga famaye bon andu nga politimo ko le ganga lu balo de je atigo ko ni bi du makan iji le ga ta kya kan mina magale sie ndong ni tasma ya bi mina ba foko ji afura ni tasma ji mina du haklido yaro o fura hakli kodi o hakli voilà bon anga hakli sigini ko ina ne jamana boto boloti tanga jamana ba ga bololo ama angli sigidi anga green phone no fe anga nu naje ni ambla romno ambe ko kan ka bi man bla pour mo ko de sambisaba ani sambisaba jamana chenen wu yere jo nga jamana chira voilà wu yere duru musolu ga fembe jo yaw de tache jamana tache mais ne ma don bolongolon do be green pour mo no fa ne taru ga green fem ko to ko de kala mo de fen ne taru fen fa de donga abine toro le ndoma ko de no manjande voilà abine toro ko jugu jamala ni jama fara nyonga ho ma de kacha hakli maye de modo de akubi kana de mala ko yuta bolo ni mo dom te nya mala ka tani banashi parce que on bagana mamna ne bagana 65 donc anya mali folan kana c'est ça mo ka jabana yi fakuna ka se duro dora akabu haklimu voilà bo kaboro me fe wa inche ijara anga fuli ani tanani bi iye anga ko nyini anga famu malion ni ay sida wo benenge ngo sien fololas malion re do de wulaka sa nyini sida wo fe ko sida wo kana wa jamana sanctionné anyina no ko o de bi sida wo nyedo anake nyete ni onyanga nyedo onga mina chama miteme wo feedi onga mina ndi biteme mina na fama biteme wo fe nga ate bo wo feede acha na fama ate boide nga ni ya onga taw tikebi ulula abeke baraide anguna on debi wo kono ho ansono nga ni onyi strad datubi sugo dumba be konti abijande ni onyi strad datubi Dakar sera maman no de makisale ma fo sedawe la fois dernière wati mina wi ani ko ka sanction bi malika maksal ko ale tisse ka sanction bi malika parce que na ya ke kalo nata ale tisse ka fonctionnaire usara donc tari sedawo na ale ka fonctionnaire usara yiwa parce que aya yira ka fo kalo mali be milliard binani de do Sénégal ko kalo mali be milliard binani de do ale ka jamana kesi kono donc ni ale mali sanctionné ko tari kalo nata
CEDEAO bina ale ka jamana fonctionnaire sara ayewa. C'est pourquoi la fois dernière, Alassane a voulu essayer qu'à faire frontière d'atout. Et puis tu n'es pas là-bas, tu t'es toi, il faut la finir. Farafin du l'Union indienne, ma bisika frontière blanc l'Union indienne. Et il défend bien connu. Farafin du l'Union indienne. Ah, quoi qu'est-ce qu'il m'a fait, qu'est-ce qu'il m'a fait, comme ça, ce qu'il m'a fait. Évidemment, frontière que l'Union indienne. C'est ça l'Afrique. Tu n'as pas compris, Alassane. Tu n'as pas compris. C'est pourquoi il a échoué dedans. Mais Macky Sall a été clair, il n'a pas fait. Parce que moi, les droits de banque, on fait la Malion, en haut des dons. Si là, représentation, ou représentant Guinée, mon Guinée, Kaboya, à Canada, on sanction 4 6 ça. Pour moi, il y a on est là où tu es blé. Pep. Pour moi, il y a bana. Tant que c'est là où ma, et bien, pour moi, quand on peut ministre de faire, ni tout reconnu Kaba, ni beau sanctionné Kaba, pour moi, il y a été. C'est-à-dire que sanction était choqué le couille, sanction était, coucou, impère côté. C'est le Mali. C'est le premier ministre du Mali. C'est le chef du gouvernement du Mali. C'est de ça qu'il s'agit. Action nous a posé, quoi parce que sanction nous a posé, avec cadre temps de lequel il y a, avec parti là, avec politique qu'on y faut, sanction binaka. Mais à binaka, c'est parce que pourquoi? C'est lui qui est actuellement le premier ministre. Donc, à quel Mali premier ministre dedans? Il faut que les gens se ressaisissent. Il y a un café, nous avons fait, oui, nous français précisément, ou bien café, pour que l'Union européenne demande au cas où le soutenu, ou qu'à sanction qu'on a malika. Ben oui, au même moment, Mali n'y aura que Farafina fait sanction à frère Diamano fait. Entendu, il était ça. Bien Mali taille, si nous n'a que Dieu taille, si nous n'a que Dieu taille, qu'habit dans les 1700, ou en roulette, allez, vous en roulette, de gros bébés, on se réveille jamais. Il est temps. Diamano tisse qu'à Djokan, Diamano tisse qu'à stabiliser temps. Il est temps que les Maliens s'engagent, il est temps que les Maliens comprennent. Et les créations bana. Parce que Diamano cite temps. 20 21 0011, un monde sans terrorisme, Radio Kledu. Allô? Eh bismillah. Ça va, Kotoratila. Ambalatano. Togola. Korbasi Togola. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ah, ok, anga foli biye. Foli jaranye, kamule ka boro jansare. Ah oui, ambe ke wile ka boro jambi, wile ka bo Paris. Ah, voilà, Korbasi Togola. Ambe émission la mena, ika émission akadanya ba mbo filila. Tubarakallah, alhamdulillah. Oka bara manogo. Amanogo. Parce que Aubela me yere Bokar. Tubarakallah. Voilà, Aubela me donc kuma dobe nanya fo jamana kono dombe basique aka kuma fota de kan. Voilà, parce que Aubela kuma fo jamana kono dombe hakili tomala butata tomala. Kulibali adabambo kama. Anka nyini anka jamana yi anka ndanyuma douala anka sira nyuma ta ka demsonu ambe demsonu anka éducation nyuma di l'Amérique lama. Que jamana yi foi tambolo ni jamana inte wallahi foi sera ka ambolo jamana inte ma boya katan to là par exemple ibi sambi sabake ibe ka nyuma ke nu ka nationalité di ma ou ka na to ba fi ma sa peut-être ko français mais $2 sambi sabako fa nyango ni la kokolo do ke do mo na fo dro kwa yo ko d'origine malien tout ta franco malien d'origine donc oui c'est kana ni fi ka kuma na tikete moko be hali nationalité dirima don mina ni kokol na tieni bolo bi ka d'origine finyana voilà donc depuis yanga nga don anyere munye mun tisaka yelama o ya anyere ala ya ndaka nge munye o akanda dugolo mkanu antai o di anye quoi c'est notre identité c'est notre tout abana modifica ki yere voilà c'est notre tout voilà ika ki yere an kan bolo di nyogo ma jamana gelia fra no ya ka an ka to jamana ko foi tambolo ni jamana inte Koulibaly voilà foi seka kambolo ni jamana inte amana ki an tugo hali nationalité keri bolo ya ika passeport malien ni bibolo donc an ka nyini famo fe an kan teke di nyoma mali kele seka fenke amana fuka me bo tugo la fendo la to je kulu do kono ando na anye je kulu do anga ke sedia wa anye donas mali e sedia o tonden do yi akere baga yere do seka mali ko akere baga yere do a créé Bakary mais nous donnons Djekoulou là, Djekoulou quand il faut. Bon, maintenant, ni Djekoulou instrumentalisera mon rêve, et il y a Djekoulou Moutou, il y a Bolodou, au coup de Ketokode. Et il y a Maware Debeka. Maware Debeka Djekoulou diriger ça. Kata aka interrof en fait. Il veut mon gars. Ah ben, si tu comment de bon, parce que pour que tu si comment de là, en cas son. Malima Bauma, Uli ma jamana premier ministre sanctionné Kaba.
ministre Bouna avec Robleva. Oui, bon, Bakary, Oroni, mais bon, il faut là. Ne pas famou, Asmika sanctionné, Sarasi Mounio Kourisa Koulouka sanctionné, mais pas le civil qui est venu pour exécuter vraiment cette transition, Togola. Mais au cas sanction, Kounou, ça. C'est-à-dire, c'est l'État malien en ce moment qui est visé. Bakary, même il finit là, voilà, nous faisons, nous faisons quoi donc là, on peut faire un dimanche, il y a une commande, Malien de nous qui la commande. Depuis à titre clé, ne peut qu'il la met. Voilà, depuis Beka Foucault, Jamanaka John, Yaka Fo Jamanaka John. Oh, comment on dit qu'à côté Jané, voilà, il y a Oroni, Jamana, un peu fouille sur le gâteau de Malika. Ou les balais. Bon, nous aurons nous faisons. Famon ça en coup de mais en gana tuga choro famon choro no nu en fana gana tugu famon ko mais on devait se bouder mais on va tete mine kro ibi hakato mali ko no fendo gelale no net se ka famu ko bi munu jole do akungoro muna ulutu o bo sena c'est-à-dire ma femme be ka gelea ni ko banku be grafula sigi ka kuma se an yere de manu ngonche ani de manu rep se ka bentu ko di oui tiens doye bon ni ayer demo de flene ga kuma wa butan chama anda ka bomna kan krene fo ambe nyoko famu na kamima mais mun an tika ben an ka sigi ka an ka fini ko ayer demo ni yonche faso mako boli labi faso mako voilà faso mako be ni ay mo rebe se kana fo ko abe donta ayer de ma ben ko na ya tika ni nyoko ma na fara la nyonga kan tege di nyoma o tiseka ke ni sigi ga fote voilà sigi ka kuma bon au delà ñon famille balia jamana kono kuma do abene Bakary dabali ba ka fo ko malion tise ka sigi ka kuma abene Bakary dabali ba ka kuma la tigete ibeka ate fangala bi ka fo mba fanga hotel depuis aka ko trembe marche la mo ko kute don ako ko bona ma do abe so sala antuno kuma kele no kono biya ambo de kono ale ma mo kono ble ka nya fole ala ka tinya dima ami rabiama ami albi ala ka jamana ala ka jo ami rabiama ami ko ne konte mo gor ne be sa maliko la wallahi ka fo be sa mo ko la te sa maliko de la abana ambe to de la odi anyo ko ke jamana ko ne ba ke jamana ne kama wala ni nye mo ko mi ne ko mali dendi ye ki be gela ko mbe se ka mi ke mbake mais ga jamana abe bolo minga munu be konna la bibi na mbayi imagine kuma tamba la me tuka mina ala ba do wallahi ya yi mali kono bibi na fama on ne te considérer fama ko ay kan bolo di nyoko mabany ko sebe o de la ngote ngodo be nyala do be nya tiela kaula en la population le peuple même on fana ka responsabilité muni il faut que nous on s'assume il faut que le peuple s'assume c'est d'abord depuis dans nos familles. Il faut qu'on s'assume. Kananga quartier ou la kananga commune, c'est là d'abord. C'est la population est de kanga introspection dans le Québec quoi. Problème là, voilà il y a forme, mali ben problème là, mais Bamako binia de là Bamako il faut te mali. Ah mais non, c'est tout kana chukonako. Ah mais elle ko la jeke. Jamana ben problème là. Ni problème de jamana kuna, il capital ba santi capital la fola, mais Bamako capital de ita de dimanche mona si ba yekina fo comme faut te Bamako. C'est pourquoi ma ikapuma tigɛ i b'a ye ni ne ka voyage caman ni n taara kɔnɔna ninnu na kuma dɔ bɛ na kuma in a bɛ tɛmɛ mo hakili kan mais i b'a ye k'a fɔ c'est très capital n taara yɔrɔ o yɔrɔ i b'a ye u b'a yira anw hakili la n ko jamana hakili t'anw na bilen anw bolo ko mali ɲinɛna anw kɔ anw bolo ko anw tɛ mali ko kɔnɔ c'est-à-dire c'est propos n taara mali kɔnɔna dugu o dugu la ni nin propos kelen recense a bɛɛ kɔnɔ mais o de don kɛ voilà parce que u b'a yɛlɛ voilà ko be ka bendia ni nous font mulu be gela mi ngono ala de badon voilà ito kuma al kilime ka po akilima ko mo wara be lin ka Bakar wallahi c'est bien ala ki bolo mi ka bara ami rabiama ami ala ka do burama klobila ni watela aka foli bi awo klobila burama klobila abuchote aklobila anga foli ni tawni ba bela jelele ini tika welila aywa abu ambe malien fe be kala me ko fa amba befo fasoko do dambe ko aywa ni horonya o de mali ho dambe ni horonya o de mali o ni fasoko ngo fora ye mali to yoro yero lo be wuli kajo na be suno ko la be kunu sabula ko mali to ko fora nge e maye comme Bakary Cissé nous lu du sokolo kay ka balon dangoy ho do on bi singa foti ngo mali re bonda ko ma anda do ala bli anda fo ita ala bli ho abu nga ni yo foke
kalo kelen kalo fila i tɛmɛtɔ yɔrɔ dɔ dɔrɔn ko Mali bɛ jouer la bi koyi limaniya bɛ tila ka tila i la mun don faso de don faso an k'o de lajɛ wa Mali mago b'o de la bi tubabu an m'a ye attentat kɛra Charlie Hebdo la Faransi bɛɛ wulila ɲɔgɔn fɛ bɛɛ m'a ye Mali Faransi sensibilité politique kelen tɛ i bɛ se k'a fɔ ko mun tun tɛ wulikajɔ la c'est-à-dire que extrême droite wo gauche wo centre wo kirikiri wo a bɛɛ farala ɲɔgɔn kan mun kɛra pour la France. On a vu également dans tous les pays, dans tous les grands pays du monde. C'est le pays d'abord. Ni ko kɛra jamanadenw an k'an ka parti politique ko to yen an k'an ka yɛrɛ ko to yen an k'an ka bon adamaden mana kɛ cogo cogo hali ni ye maa damadɔ fara ɲɔgɔn kan dɔrɔn le conflit dans le groupe les trucs comme ça c'est inhérent à la nature humaine. On peut comprendre mais à un moment il faut surpasser an ka jamana lajɛ an ka jamana lajɛ an ka gouvernement affaibli bi an ka gouvernement affaibli an bɛ ka jugu de sago kɛ wa an bɛ ka contribuer ka Mali stabiliser de. Je peux ne pas être d'accord avec quelqu'un sur un point mais ça ne veut pas le coup de dire que je suis voilà hôtel Mali la nga ko faamu et puis tɔgɔ di an balimakɛ bɔra cogo min na an yɛrɛ dama n'an kumana ɲɔgɔn ye an bɛ ɲɔgɔn faamu a b'u ka bɔ kuma la sabu waati sera o de la n ko n balimakɛ ma n ko maliyɛn yɛrɛ dama ka dɛsɛ ka kuma ɲɔgɔn ye a ka bon ne hakili ma yɔrɔ dɔw la misali de don i ma taa Mali dugu o dugu la i bɛ taa bulon sɔrɔ yen Mali dugu tɛ yen k'i bɛ taa du dɔ sɔrɔ ko bulon tɛ yen bulon o de cogoya y'an bolo sigi ɲɔgɔn kuma yɔrɔ ɲɔgɔn kafo yɔrɔ ka hakilinaw fɔ ɲɔgɔn ye bulon de y'o taamasiyɛn ye i ma taa Mali dugu o dugu la i bɛ gɛlɛya sɔrɔ yen wa gɛlɛya i b'a ye a bɛ kɛ position na i bɛ cɛkɔrɔbaw dalen ye u bɛ to a position na i b'a sɔrɔ u ɲɛ bɛ dugu position a donda n'a seleke bɛɛ la gɛlɛya b'o bila o position de la dugu la mɔgɔw dunan minnu bɛ na u bɛ tɛmɛ gɛlɛtigiw de la cɛw yɛrɛ dama u bɛ wala a ko ka ca donc jamana min y'o ye an ka fara ɲɔgɔn kan ye o jamanadenw bɛ se ka dɛsɛ cogo di ka sigi ka kuma n'i y'o ye hakilina wɛrɛ don faso ko kuma tɛ o de la an ko ten ala ka hakili ɲuman di anw ni olu bɛɛ lajɛlen ma mun ye Mali ye an k'an hakili to o la dɔ kɛra mɔgɔw tɔɔrɔra kungo kɔnɔ dɛ 70% de la population malienne vivent dans les zones rurales 70% de la population malienne u bɛ togodaw de la u tɔɔrɔ mɛ dɛ i ma tɛ segu marakala bila ka ban i ni hɛrɛ den banna ka ban ayiwa ne Bakary n bɛ bɔ kuma la sabula waati sera ayiwa ni ala ye dɔgɔkun wɛrɛ yira aw ni ne na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen kan alamisa o alamisa radio Kledu ale soba sanfɛ ani lundi su fɛ 22h pile aw ni ne Bakary bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ aw ni Cako kulomajɔ la Abu Cote ale tun bɛ nɛgɛ kɛrɛfɛw la Burama ayiwa ale tun bɛ ayiwa ja barani na ayiwa micro kuma barani sa o ye a balimakɛ ne Bakary ba cɛkura cogo la ala ka tile yɛrɛ dan bɛɛ lajɛlen ma Maliba ala k'a suma ala k'a ja